Voilà, Mohamed Touré ka bɔ Washington DC studio wɔɔrɔnan na VOA soba kɔnɔ. Nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Washington DC bi tarata don o kiwara u bɛna boli ninnu de kan. Mali sariya sunba o laɲini sɛbɛn labɛn k'o dira kunu jamanatigi colonel Asimi Goita ma. An bɛna Macron fana ka jɛmukan kura min ɲɛsilen don farafinnagu kan. Halisa an bɛna Bobo Julaso sigidadenw fana ɲininka u hakilina ye jumɛn Faransi jamana ka farafin yeta kura kan. Ka fara MINUSMA ɲɛmɔgɔ n'o ye El Gassim Wan ale fana bɛ taama la Tunbutu. Basigibaliya Banɲagara mara kɔnɔ. Bingani Markala n'o ye Segu mara ye. Nigeria kalafiliw o kunnafoni labanw an bɛna lase o ma fana. Ani i n'a fɔ folikɛla tɔn n'o ye ayiwa Ture Kunda olu ka foliba o n'o ye Ismail Ture a ka saya an bɛna kuma o kan ka da seko ni dɔnko kɛnɛ kan an bɛ taa fana Sikaso ni festival Nanyarki o bɛ sen na ani an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Kunnafoniw ka bɔ Bamako o b'a jira k'a fɔ ko kunu sufɛ ayiwa Mali sariya sunba o laɲini sɛbɛn labɛn a dira o laban dira colonel Asimi Goita ma. VOA Bamara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Jamana sariya sunba kura o ɲɛbila baaraw kuncɛli gafe min dilen filɛ jamanakuntigi ma. Maa 70 subantilen jamana marabagaw fɛ olu de ye a baaraw kɛ tile 15 kɔnɔ. Article n'o ye sariyakisɛ ye ka kɛɲɛ ni Mali ka kɔrɔlen ye n'o ye sariyakisɛ 195 ye. Sariyakisɛ 191 o de tala nin gafe kɔnɔ. O b'a yira ko yɛlɛma dɔw dola a la. Burama Sumano ɲamakala don a fɛnɛ tun ye a jɛkulu maa dɔ ye an ka lamɛn a bɛ walawalalikan ye. Fili kun bɛ fɛn dɔw la i b'a fɔ an ka diinɛw u bonya yira cogo fɛn yɛlɛn'a kan kosɛbɛ a bolila danbew kan. Mali ka laɲinibaw diɲɛ kɔnɔ mun b'a to diɲɛ tɛ se ka i ka jagoya fanga boli an kan mɔgɔ tɛ se ka an ka mɔgɔ sugandi ta yira an na kumaw lajɛra kosɛbɛ. Yɛlɛma kɛra sariya dɔw kun bɛ yen a bɛ se dɔ di fanga ma caman bɔr'o la. Sariya dɔw kun bɛ yen a bɛ se dɔ di kiriw tigɛ cogo ma caman bɔr'o la. I b'a fɔ jamanadenw ka hami an ka kanw na o kun talen tɛ ba la. Mais n'i ye nin sariya lajɛ a ye an ka kanw ta de k'u kɛ an ka jamana yɛrɛ n'an b'a fɔ ko langue officielle an ka kanw taara ka kɛ o de ye. Laïcité taara k'a jɛya pas parce que n'i ye jamana mun fanba ye silamɛw ye ni ko k'a bɛ dankari silamɛya tɛ dɛ hali a faamuya cogo la silamɛya tɛ jɛn n'a ye o. Olu kumaw bɛɛ lajɛra kɔnɔ parce que o di adamadenw ma an ka assemblée n'o y'an ka kumabulonba ye so filanan dilanna ka bila a la n'an b'a fɔ députés ni sénateurs kow fana nana a kɔnɔ o tuma ko caman dilanna a kɔnɔ yɛlɛma caman donna a kɔnɔ. An ka dɔn k'a fɔ nin gafe min talen filɛ ni jamanadenw hakilina ye a baaraw kun fɔlɔ daminɛna kabini salon octobre kalo kɔnɔ ni politiki tɔnkulu caman yɛrɛ tun ma sɔn a projet kofɔlen na ka sababu kɛ ko yɛlɛma dɔw tun kan ka don a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ boronnɔ bilalen kɔ a gafe kofɔlen na jamanakuntigi fɛ a bɛna bila jamanadenw ka lajɛba la min kɔnɔlen don masikalo tile 19 san 2023. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara. Awa san bɛ taa Faransi n'a yirala ko jamanatigi Emmanuel Macron ale ye jamukan laseli kɛ ka ɲɛsi farafinnagun kan u ka ayiwa taabolo kura min bɛ ɲɛsin o ma. O hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden n'o ye Mohamed Danjogo ale bɛ ayiwa a kunnafoni ɲɛfɔ yan an ka jɛ k'a lamɛn. Kunun tɛnɛ février kalo tile 27 Faransi jamana ɲama Emmanuel Macron ale bɔra ka kuma a ka kuma kɔnɔna la mun ye Faransi sɔrɔsiw olu dagayɔrɔ min bɛ farafinna jamana kan a da sera o ma a y'a yira k'a fɔ olu dagayɔrɔ minnu bɛ n'a fɔra olu ma ko baziw ko caman na bɔ o la. Ibrahim Aran Diallo ale ye ɲininikɛla ye an k'ale hakilinata lamɛn ni kuma in kan. Bon n'i ye jateminɛ kɛ Faransi ni farafinna jamanaw u ka baara taabolo lakanako sira la a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula jamana farafin jamana caman yɛrɛ bɛ yen minnu ye kuma kɛ ni surasi ɲɛmɔgɔw ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ni Faransi ka nin bolo di ɲɔgɔnma in a t'olu dɛmɛ sabula Faransi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baaraw taabolo la Faransi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ décision minnu kan ka ta walasa kɛlɛ ka kɛ walima kɛlɛ kana kɛ en tout cas militaire ko la Faransi jɔyɔrɔ kun ka bon ka tɛmɛ hali farafin jamanaw kan.
quoi donc olu kuma kun kɛra ka tɛmɛ donc Fransi président ka nin kuma in na discours la yɛrɛ k'a fɔ ko don n'a nataw la Fransi base ou bien Fransi militaire olu tɛna kɛ farafina komi a kun bɛ kɛ cogoya min na. Ni maa caman sirannen no k'a fɔ ko ni dɔ bɔra i ka dɔn k'a fɔ Fransi baziw la farafina jamana kan kɛrɛnkɛrɛnyala Sahel kɔnɔna la Masire Diop n'ale kunnafonidila ye n'ale bɛ indépendant na ale bolo kibaruya duman don ka da kan a na kɛ sababu ye o jamana ninnu sɔrɔsiw u k'u jeniyɔrɔ fin. Ne ka hakilina kɔni o ye kibaruya ɲuman ye i b'a dɔn baara in ka ɲi kosɛbɛ c'est-à-dire que fɔlɔ la Fransi tun bɛ na a n'a ka sɔrɔsiw i y'a mɛn sisan résultat foyi ma sɔrɔ i bɛna fɔ lutte contre la terrorisme la o de y'a kɛ sisan u bɛ ka stratégie falen ka kɛ fɛn kura ye u bɛ ka fanga di an ka sɔrɔsiw ma olu yɛrɛ de bɛ se ka ko in kɛlɛ parce que olu yɛrɛ de bɛ ka olu yɛrɛ u bɛ u ka jamana dɔn et puis fana u bɛ mɔgɔw dɔn et puis olu de bɛ se ka nin ko in ban. Fransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a ka laseli la a da sera fɛn wɛrɛ ma o de ye musakako ta fanfɛla a y'a yira k'a fɔ ko ni Fransi kɔni ni farafina jamana fɛn o fɛn bɛna baara kɛ a baara na kɛ kadara dɔ kɔnɔna la mun na bɛɛ k'a ka sɔrɔta sɔrɔ maa si ta kana caya ni si ta ye Ibrahim Aran Diallo an ka ale lamɛn. Donc Macron y'a yira k'a fɔ ko sisan baaraw taabolo bɛna kɛ cogo min bɛɛ bɛna wasa bɛna tila cɛmancɛ la ni baara ɲɔgɔnya bɛ kɛ domaine min kɔnɔna la Fransi bɛ tilancɛ ta farafin jamana yɛrɛ bɛ tilancɛ ta donc maa si tɛna dɔɔnin sɔrɔ maa si ta tɛna caya ka tɛmɛ maa si ta kan donc o b'a dɔn k'a fɔ ko u ka baara taabolo a bɛna kɛ tubabukan na u b'a fɔ ko ma ko gagnant bɛɛ bɛ nimisi wasa. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Emmanuel Macron a ka fɔ la ko Fransi ani farafina jamanaw u cɛ baaraɲɔgɔnya ko o na to yen ko nka mun kɔni ye société civile ye ani cakɛdaw ye olu ni Fransi kɔni cɛla baara o fanga na bonya kosɛbɛ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Halisa o nasira kelen fɛ n'o ye Macron ka jɛmukan na ayiwa ka ɲɛsi farafinagun u ka yeta kuraw la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bobo Julaso Alidu Wederago kuma falen-falenna a y'a ka kuma galama dayɛlɛ jamanadenw ma k'u ɲininka u hakilina la an ka jɛ k'u lamɛn. Wulikajɔ cayalen don farafina ko Fransi ka bɔ an ka jamanaw kan kunu ka ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale y'a yira k'olu bɛna kɛcogo yɛlɛma ni farafin jamanaw ye Abibu Ouattara o ye mouvement panafricain du rejet du franc CFA ɲɛmaa ye. Kibaruya ni a cunna an kan mais an bɛ se ka min fɔ ale nin na an bɛ se k'a fɔ ko kibaruya ɲɛnaman don hakili ɲɛnaman don maintenant n'o y'a ta ni sɛbɛ ye baasi tɛ sɔrɔ a la mais n'a a nana kɛ k'a fɔ ko gundo b'ara olu bɛna kɛ farabɔn ye africains yɛrɛ jamadenw. Emmanuel Macron ka nin kuma na Abdoulaye Sore ale t'a ɲinina yɛrɛ k'a faamu. An l'an t'a ka politique la tubabu ka politique an t'a fɛ. Musa Ganame ale ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw o k'o ɲɛ yɛlɛ Fransi ka kɛtaw kan. Olu ti mɔgɔ dɛmɛ ni kɔnɔko ye quoi donc an n'o fɛ kɔni a ka partenaire changer o k'o to pewu voilà an tɛ fɛ ka baara kɛ n'o ye. O hakili kelen o fana lo bɛ Athanase Monet fɛ. Fransi ma deli ka na dɛmɛ di gansan Monet ko nin a ye Monet kuma min fɔ nin olu fana bɛ Monet ko na bi tɛ o olu ma foyi fɔ sisan an b'o ka sɔrɔdasiw kɛ olu sɔrɔ ka na sisan k'olu fɛ ka n'u dɛmɛ o ka dɛmɛ tiɲɛ taara. Abibu Ouattara ale bɛ ladili di hali bi Fransi ɲɛmaaw ma. Emmanuel Macron man kan ka miiri k'a fɔ ko u bɛna na to ka an assister u bɛna na to ka an dɛmɛ an ka dugu la an mako t'u la voilà. Hakili jigila ni février kalo tile 18 ale Fransi sɔrɔdasiw olu gɛnna ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ni tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ayiwa an bɛ segin ka na Mali la kɛrɛnkɛrɛnna n'a yirala k'a fɔ ko El Gassim Wan n'ale MINUSMA ɲɛmɔgɔ ye k'o bɛ taama la ayiwa Tunbutu mara la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Tunbutu n'o ye Alhuseni Alhaji ale b'a ka taama kun ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn.
El Gassimwan bololankolon mana Tombouctou a sen ye Tombouctou sɔrɔ ni projet 3 ye. A fɔlɔ ye Tombouctou polisiso 2nan min bena jɔ a y'o biriki fɔlɔ da. Polisiso 2nan bena jɔ a baraju n'o ye Tombouctou kiw la belebelew dɔ ye. A 2nan ye Tombouctou société civile ka sigiyɔrɔ min kasabi fana bɔra MINUSMA yɔrɔ. Al Gassimwan MINUSMA ɲɛma. C'est un projet important. Ni baara nunu bena nɔgɔya ba de se lakanako la. Ne wasalen ba de do k'a ye MINUSMA ni yankaw be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka ko nunu sabati. Ne wasalen ba de do fana k'a sɔrɔ faamuya mun be MINUSMA ani yan ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra sɔrɔdasiw ye walima siviliw. An b'an se ko bɛɛ kɛ walasa ka Mali dɛmɛ ka lakanako sabati. A ko ka gɛlɛn nga an bena ɲɛ sɔrɔ a la. N b'a fɔ Tombouctoukaw ye k'an b'u kɛrɛfɛ don o don walasa ka bɛn sabati. Que la paix devienne réalité au Mali. Ɲinamakɛ lujuratɔw kɔ Al Gassimwan ka nali senfɛ a ye minan caman de di u ma. Bolimafɛnw b'o la ani minan wɛrɛw minnu bɛ se ka u ka baara caman nɔgɔya baara yɔrɔw la ani ka u ka taa ka segi la. Ali Yusuf Touré lujuratɔw ka tɔnden dɔ ye an k'ale lamɛn. On est très heureux. Quelqu'un qui an wasalen ba de do mɔgɔ min bɛ bolimafɛn di ma min bi ka taga segi nɔgɔya an fɛ nin ye sanu de nin dɛmɛ in bena to lujuratɔw tina to ko nga a ko ma ban an ka laɲini ye mun ye o ye ka baara di lujuratɔw ma bolimafɛn nunu dira nga sini jɔn de bena taji d'u ma ni baara sɔrɔla a b'u ka ko nɔgɔya. cette première remise hakilina jigina Tombouctou poliso 2nan dayɛlɛla utukalo la san 2022 u t'u yɛrɛ ka so. Nin yɔrɔ jɔli in bɛna Tombouctou polisiw dɛmɛ kosɛbɛ lakanako la. Projet 3 in kasabi ka ca ni CFA wari miliyɔn 100 ye. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Ayiwa basigibaliya Banɲagara mara la ka fara dɔgɔkun tɛmɛnɛ dankariw kan a yira k'a fɔ ko bingani kɛra kunu su fɛ ayiwa Tabagolo dugu la min bɛ Banɲagara mara kɔnɔna na ka maa 3 bɔnɛ u ni na minnu cɛla alimami yɛrɛ ani maa 2 wɛrɛ olu joginna. O hukumu kɔnɔna na Tijani Wederago n'ale ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Koro ale b'a kunnafoni lakaleyanw ye an ka lamɛn. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don kosɛbɛ Banɲagara marabolo kɔnɔna na. Dangarabɔle tigilamaw bɛ ka dangarikɛ ka ɲɛsin togoda caman ma. Ni dangarabɔle in kɔni kɛra dugu min n'an b'a wele ko Tabagolo n'o o bɛ Dukonbo commune fɛ Banɲagara mara la. Dangarabɔle tigilamaw n'an bɛ dangarikɛ ka ɲɛsin o dugumaw ma. A kɛra sababu ye maa 3 olu bɔnɛna u ni na ne ka maa 2 jogin kosɛbɛ. A yirala fana k'a fɔ ko maa minnu kɔni banana nin ko in na u y'u kɔni ta ka taa n'u ye Banɲagara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Ka fara u kan a yirala fana k'a fɔ ko maa minnu tanyana nin ko in na dugu alimami n'o ye Tabagolo dugu ye o b'a la. Lakanabaliya an bɛ to hali sisan Dukonbo commune kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ ko dangarabɔle tigilamaw olu kɛn bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta kɔni da siraba min n'an b'a wele ko RN15 a jatigɛ kɔni barika bonyana tiɲɛni nɔ kan baw duguden dɔw kɔni y'a ye ne ka faamaw lakodɔn olu kɔni solila ka wuli ne ka ni dugumamugu pɛrɛnta in ka u ta ka bɔ sira kan a kɛra waati min na sira kɔni kun tigɛra dɔɔni. Dangarabɔle tigilamaw olu kɛn bɛ ka lakanabaliya wɛrɛntɛ kosɛbɛ Banɲagara ale ni Bankasi mara kɔnɔna na nin waati in na. N'i y'a jateminɛ lakanabaliya kɛra sababu ye ka maa caman tanya kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankasi mara kɔnɔna na a laban o kɛra Kanibɔnzɔn commune na o mun taara kɛ sababu ye ka maa 12 bɔnɛ u ni na. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Mani
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. halisa malikura o bɛ sen na o tulo bɛ Mohamed Touré de kumakan na an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛturu kala 102 sanfɛ Bamakɔ n'a lamini Ɲɔrɔdi Sahel an bɛ sɔrɔ radio émergence kan 99.6 kan Bugunikaw an bɛ sɔrɔ radio Kumase la 92 Mopti radio Orona la fiɲɛturu kala 93.2 kan Tumutuka an bɛ sɔrɔ aywa tomi 93 kan Gawuka an bɛ sɔrɔ 106.1 kan sisan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan 90 kan ka fara Wagadugu kan n'o ye Burkina Faso ye 402 kan an bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima an bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ sɔrɔ fɛ fana n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara sisan an bɛ segin ka na an ka soba nin kɔnɔ kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko binkani wale kɛra kunu ka ɲɛsin Mali finitigiw ka lakana sigiyɔrɔ la Sarakala n'o ye aywa Marikala commune kɔnɔ na maa minnu bɔra aywa a yɔrɔ la olu si ma dɔn minnu y'a boloda finitigi 2 fagara ani maa 5 wɛrɛ olu joginna VOA Bambara kunnafoni dila Mariam Traoré ale bɛna a ɲɛfɔ an ani a sigida den dɔ n'o ye Dɛnba ye olu ye baro kɛ a ko la an k'u lamɛn. Marikala commune la n'o ye Sarakala ye ni tɛmɛna Fɔnba ka dɔn dɔrɔn Marikala baraji kan k'i bɛ taa ɲɔnɔ mais Sarakala yɛrɛ a bɛ Marikala commune kɔnɔ baji dɔ de sigilen bi pour que ka se ka pont protéger donc o nana ka n'o de attaquer Marikala dawolo la i kɔrɔ ye. Waleya in kɛra waati jumɛn yala fɛnɛ mɔgɔ ni tora la wa tiɲɛni jumɛnw kɛra sen fɛ. Waleya in kɛra dimanche 3h du matin ka a dugu jɛ lundi la donc an b'a fɔ a kɛra lundi sɔgɔmada joona de fɛ 3h du matin maramafɛntigi ninnu kɔni caman ba nana duguden yɛrɛ dɔ ka kuma cɛkɔrɔ caman ba nana mobili pick-up 3 ani ka taa se moto caman ma o kɔni u ye roquette yɛrɛ de fili an ka mɔgɔw ma ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ saya kɛra fɛn fɛn na an bɛ se k'a fɔ o tiɲɛni bonyana sɔrɔdasi 2 o ni tora la sɔrɔdasi 5 olu fana o banana kosɛbɛ u taara n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la bi an bɛ tarata la Marakala yɛrɛ dugu kɔnɔna bɛ cogo di basigi nana wa siran bɛ maaw la wa walima mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ n'u ka maamagow ye ko in yɛrɛ bɛnna ni an ka sanyɛlɛma donba ko dɔ ye n'o ye fɛsimama ye o kɛko 28 na o de bɛna kɛ o ouverture officielle yɛrɛ kɛra dimanche don donc o don fajiri yɛrɛ de ni baara in kɛra mais ale bi an ka festival kɔnɔ a bɛ ka continuer jama bɛɛ ka na mɔgɔ sandu ta fan bɛɛ fɛ donc an b'a fɔ alhamdulillah jasiranba tɛ Marikala population na bibi na ka kɛɲɛ ni nin ko in an b'a bɛɛ k'an yɛrɛ kalifa Ala ma an dalen bɛ an ka jamana fintigilakaw fana walasa maaw ka se k'u janto u yɛrɛ la Marikala an'an a lamini dugu bɛɛ lajɛlen na welekan jumɛn b'i bolo ka di dugudenw ma kuma labanna kɔni an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ depuis wagati jan na an kun y'a kɛ o wagati y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ maire la surasi caman ba kuma fɛ Marikala ye état d'urgence kun kelen b'a wagati fana an y'a ɲini Marikala commune ni a commune don bɛɛ fɛ Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ an y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka wuli k'i jɔ bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ surasi i sigida la ni ye fɛn min ye min ni waleya cɛjugu ka l'état bɔlen don i ka finitigiw i ka se k'o kunnafoniya teliyara kunnafoni fo population de ka jɛ finitigiw fɛ ka se ka nin baara nin waleya sinon an bɛ yɔrɔ min na bi ni bɛɛ y'i sigi ten a bɛ kɛ tiɲɛni ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi a tiɲɛni ma bɛɛ kan k'i yɛrɛ kɔni de kɛ surasi n m'a fɔ bɛɛ ka surasi don mais bɛɛ ka marifa ta mais kunnafoni ta cogoya kɔni na an bɛ se ka gɛrɛ finitigilakaw la ka se ka kunnafoni d'u ma. Ne tɔgɔ Usman Bamiya n ye sifinnaka ye n bɛ sifinnakaw ka tɔn caman na arajo VOA arajo min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka radio partenaire kan i n'a fɔ ka radio rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique ye information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorités y'a contesté. Ayiwa sisan an bɛ taa Nigeria n'a yirala k'a fɔ ko jamanatigisi kalafili minnu bolo dara ye kabini sibiridon ayiwa o jaabi fɔlɔ min sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ ko o jamana fanga ɲininatɔn n'o ye sinamatɔn ye olu ye laɲini kura kɛ ko wote kuraw ka boloda tarata don jamanatigisi kalafiliw la minnu jaabi fɔlɔ y'a yira k'a fɔ ko fanga cɛ bɔ o ye sɔrɔ dɔ sɔrɔ joona ayiwa tɔɲɔgɔnw kan sisan an bɛna taa Dakar n'a yirala k'a fɔ ko dɔnkilidala Ismail Touré n'o ye Touré kundafoli kulu sigibaga dɔ ye ka a tanyana kunu Paris VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'a ma jara ale b'a kunnafoni lakala an ka lamɛn.
Ismail Touré n'a dɔgɔkɛ Seko Tijani de ye Touré kunda dɔnkilidakulu sigi sen kan kabini u tun ka dɔgɔ Ziguinchor Casamance maraw la Senegali worodugu yanfan na. Touré kunda ka dɔnkilida ni manden foli matarafaliw kosɔn a kɛra tamasere ye cakɛda min bɛ yen dɔnkilida kama diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ wele World Music. U fa Dabi Touré bɔra Mali de la ka na sigi Ziguinchor. U ye dɔnkilida daminɛ diinɛ ɲɛnajɛw de la fɔlɔ kabini u tun ka dɔgɔ. U bɛ dɔnkilida mandenkan na, jola, wolofow ani marakakan. O sababu fɛ u ko diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ wa u ye dɔnkilida kɛ u ka baarada ye. Ismail Touré n'a dɔgɔkɛ Seko Tijani u ye groupe Touré kunda dɔnkilidakulu sigi sen kan san 1978 1978. San 1979 1979 u y'u ka album fɔlɔ labɔ n'a bɛ wele Mandenka dɔn. O kama u ye sangaba sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ wa u ye album 13 labɔ ani ka sanu disque 3 sɔrɔ ka concert 700 kɛ fana u ka san 40 dɔnkilida in kɔnɔ. U tun bɛ dɔnkilida kɛ ɲɛnajɛbaw la diɲɛ fan bɛɛ. Bi Ismail Touré banna ka si to san 73 la nka a ye tiɲɛba to farafindenw ani diɲɛ bɛɛ ye. Senegali jamana kuntigi Macky Sall Twitter bɔlɔlɔsira fɛ ye duwawu k'a ye. A y'a jira fana k'a banni n kɛra bɔnɛba ye Senegali ni farafinna ma. Senegali dɔnkilidalaw i n'a fɔ Youssou Ndour fana ye tasibila kɛ Ismail Touré ye. A y'a ka ɲɛnajɛ bɔ a ma dɔgɔkun nata Ismail Touré banni in kosɔn. A sudɔnni bɛna kɛ Paris Faransi. Ala ka dayɔrɔ sumaya. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Ayiwa ka segi Mali la kɛrɛnkɛrɛnna Sikaso mara la n'a yirala k'a fɔ an ka bi seko ni dɔnko kɛnɛ kan ko festival Nanyarki o bɛ sen na ye. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Abibatu Tarawele ale tun bɛ kɛnɛ kan an k'a lamɛn a b'o ɲɛfɔ ɲɛna. Mali la siya bɛɛ n'a ka dɔnko ni seko don. Misali la marabolo sabanan Sikaso senifow ka sayɛlɛma seli min n'a bɛ wele ko festival Nanyarki n'o bɛ sigi walasa ka ba don senifow ka dɔnko ni seko la Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan. Ɲinata tako naaninan kolomokariliba kɛra alamisadon février kalo tile 23 san 2023 ni lajɛrɛba ye. A kɛnɛ kan Ministri ɲɛma min bɛ dɔnko ni seko Andagoli Gindo ka ciden Adama Ɲang n'ale ye Sikaso dɔnko ni seko ɲɛmaba ye ka fara maba wɛrɛw kan. I n'a fɔ san tɔw la ɲina festival Nanyarki tako naaninan ye jɔyɔrɔba di Mali musow ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso musobaw ye wulikajɔ min kɛ nanzaraw donni na. Salifu Sanogo n'ale ye denfa ye ka fara Aïda Kone kan n'ale ye ɲinata denba ye. Il y a photo na nafa mbala wala sa kashine fo fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw bi u ka se k'a dɔn an ka laadaw kun ye min ye laadaw bɛ kɛ cogo min na a bɛ bato cogo min na u k'an ka culture dɔn u ka segin so. Parce que ni mun ye festival in na tako naaninan in kɔnɔ fɛn kura caman donna la surtout thème taara les héroïnes de la région de Sikaso Momo n'a ɲɔgɔnnaw b'u cɛla n tilala k'a ye tuguni u ye jɔnjɔn ta k'a di héroïne dɔw ma discours kɔnɔ u y'a fɔ héroïniya in bi fɔlɔ la marifata de tun don mais bi fɛn b'an bolo mun ni marifa tɛ kelen ye o ye kɛlɛkɛminɛnw de kɛlɛkɛminɛnw ka fɔ k'a dɔn musow anw de bɛ résilience kɛ anw de bɛ an yɛrɛ minɛ an de bɛ degun kun. Kabiri tɛnɛndon février kalo tile 20 san 2023 duna caman de nana ni festival Nanyarki la. Sungari Kone n'ale ye Côte d'Ivoire délégation ɲɛmaa ye ka fara Madu Jakite n'ale ye seko ni dɔnko bolofaraba min bɛ Bamako Denak baarakɛla ye. A bɛna kɛ fɛn belebele le dɛ vraiment mais an b'a la darila sanko a ye fanga sɔrɔ n ka min ye kɔni ko a ɲɛmɔgɔw a sɛbɛmɔgɔw lo fana ni an nana Sikaso an nana ye Mali la yɛrɛ a culture la kɔni an ɲɛmɔgɔw culture ka d'o ye voilà vraiment o yɔrɔ la a diyara n'o ye. N y'a dɔn fɛn ɲɛnama don parce que ka da tɔgɔ yɛrɛ kan Nanyarki bɛɛ tɛ Nanyarki dɔn Nanyarki yiri min bɛ kɛ ka balani dilan donc a curiosité ba de tun bɛ ne la n nana ka na bɔ yan k'a lajɛ mais n y'a ye k'a fɔ min bɛ festival in kɔnɔ a ka bon mɔgɔ ne yɛrɛ hakili ma quoi an dara la k'a fɔ festival nin a bɛna ɲɛtagaba de sɔrɔ
fɛn ba don parce que a bɛ développement Sikaso développement de nɔfɛ a bɛ fɛ ka na ni yɛlɛma ye a bɛ fɛ ka na ni lafiya ye Sikaso yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ hôtel fara ni zen fo ka ban mɔgɔ yɛrɛ la hôtel dɔw bɛ place t'a kɔnɔ yɛrɛ donc o y'an ka laɲini de ye bololabaarakɛlaw fana o y'o sago sɔrɔ a festival in kɔnɔna la ni san yɛlɛma seli kan ka caya ka da kan fara ɲɔgɔn kan dɔnko ni seko kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ n'i bɔyɔrɔ n'i taayɔrɔ dɔn Abiba Nango Traoré VOA Bambara Sikaso. Azemlet snow bene yala de. Ma ko ndise ga suna ni vin na funi yella sambe. Mo na nga kangare kelinde iba ron boro chauffeur la musokoroba en fe dongo ni bi borala. Zambla ni ya men kitara jurutan kofe. Ne le ta dam na sura fana ko ere boyro na sesan sa. Zambla mboro ga shodum sa sura fana ko ko to ma be dum ni sugu juma ga be ma mu gara. An ka dugu kɔnɔ an bɛ dumuni kɛ tile kɔnɔ siɲɛ saba de tile fila chef la ta min ala ne Bamakɔ yan nɔ ne ma se k'o faamu mun dɛ. Jɔ me ka appel dɔ me ka wele allo lamagalen o tuma sini an bɛ taa wagati juma ayi o kun b'a fɔ ko fo ɲɔnɔ sira lamagalen i b'a dɔn ne bɛ kungo ɲuman kelen f'i ye ala kama kana to ka nin marché sugu min na an tɛ se ka voyager sa mobili sotarama ma an tɛ se ka voyager. I y'a kuma fɔ n ye n bɔra ni bulon ye mécanicien ye min fɔ ne ye ne yɛrɛ de y'a mɛn a ko ma ko bulon in ko fo k'a resegmenter e dun bɔra k'a fɔ patron ko je t'a kun ok ayi n tɛ bɛ so ni Zambla ne bɛ so an bɛ baro la an dalen don du kɛnɛ la funteni courant kun tigɛra o donc an dalen bɛ du kɛnɛ la an bɛ ka fiɲɛ ta an ni faamaw bɛɛ ma kɛ kelen ye an fantanw n'u kɛra kelen ni courant tigɛra dɔrɔn o fana bɛ bɔ k'u da du kɛnɛ la an fana bɛ bɔ k'an da du kɛnɛ clim ko t'a la faama fantan bɛ crédit yɛrɛ bɔ a la o bɛ Zambla ni ala cɛ an n'u bɛɛ kɛra kelen ye faama fantan ni clim b'i bara ni courant tigɛra tɛ bɔ k'i da i ka so sanfɛ an fana b'an da an ka du kɛnɛ la an b'an ɲɛ waga ɲɔgɔn na an bɛɛ kɛra kelen ye an n'an tɛ ɲini ka kɛ Guinée sisan ala Mali jamana tɛ faamu quoi. Aw yɛrɛ y'a faamuya ni tun ye Zambla o ni Sorobalen sisan an bɛna an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamakɔ Saka Traoré bolo. Mali la basketi sanfɛ celu ɲɛmayaso kura min sigira a ma mɛn a b'a fɛ ka ɲɛda kura di basketi ma Mali la. Kumakan don min lasera Mali basketi fédération ɲɛmayaso mɔgɔw fɛ min ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoniya kow ma. A laseli kɛra karijan tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2023 basketi super coupe kɛnɛ kan Bakara Jalo ka fɔ la a bɛ waati damadɔ bɔ bi Mali basketi bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka sanga ni a ɲɛma dɔw ka ɲangili ye diɲɛ kurukara basketi ɲɛmayaso FIBA fɛ Bakara Jalo y'a yira k'u bɛna baara kɛ kosɛbɛ walasa Mali basketi ka segi ka tɔgɔ kɔrɔlen sɔrɔ farafina gun kan ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Ni bɛ ni événement sportif kɛ fo mobilisation de bɛ lajɛ fɔlɔ jama bɔra o y'an ka satisfaction fɔlɔ ye filanan ye organisation ɲɛna ni kɛlɛmaya la o ye maya la le match s'est joué dans le fair play ɲinɛ san ye mun ye on veut ka baara kɛ ka tɛmɛ salon kan depuis san damadɔ gɛlɛya dɔw nana fédération malienne de basket fo ka président ni a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw suspend o gɛlɛya ninnu an ka objectif ye mun ye Mali honneur ko fɔlɔ ka Mali honneur segin a ma. Hakilina jiginna cɛdenmusoya ko dɔw sababu la FIBA ye Mali basketi ɲɛma dɔw ɲangi min ye ɲina san 2023 super coupe ye Stade Malien de Bamako de y'a jɔnjɔn fila bɛɛ ta cɛw fan fɛ Stade Malien de Bamako ye se sɔrɔ AS Manden kan musow fan fɛ Stade Malien de Bamako ye se sɔrɔ AS Polisi kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thierno fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Bob bolo ni jamukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. Kabia Bambara wele Kadamina itajeni Mani botamele Kodi ala mo gelembe Ibra wa itajeni
mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili lamina mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele États-Unis i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn ten k'i n'a minnu fɔ n kɔni fɔ Musa ye